balma Mali kunnafoni lajɛbagaw ani ɲɔgɔn kuma aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye cɛsiri kɛnɛ ye an y'o de fɔ ko cɛsiri kɛnɛ o bɛ dɔkɛlaw de wele mɔgɔ ko sigi o tɛ mɔgɔ sɔn ko i bɛ wuli ka dɔ k'i ye an ka kɛnɛ bɛ i wele o hukumu de kɔnɔna na bi an wulila ka se an ba dɔ ma ale fana cɛsirilen don kosɛbɛ a ka baara kɔnɔna la ayiwa aw ni ne an ka jɛ ka anw ba ka kuma lamɛn a bɛna bilasiralikan min di an ni aw ma ne ba i ni sɔgɔma an wulila ka se i ma bi baasi tɛ an b'a fɛ i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ ani an filɛlibagaw ɲɛna ani i yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ fɛn min ma. Ayiwa o diyara n ye ne tɔgɔ ko Umu Bɛrite mɔgɔw bɛ n dɔn ni Dikɔrɛ ye ne ka baara bɛnna ɲɔgɔlɔn ma n'o ye catiri ye tubabukan ye ne n ka adamadenya yɛrɛ caman ko o kan n da kuma ma jan Ala bolo fɔlɔ nka hali bi an b'o siralatigɛ la. Mama an b'a fɛ k'a dɔn yala i yɛrɛ bɛ cɛtiri kɔnɔna la ɲinan y'a san joli e yɛrɛ nana ɲɔgɔlɔnbɔ in kɔnɔ cogo di ani tɔgɔ Dikɔrɛ in fana sɔrɔla cogo di. Ne nana catiri la cogoya min na n ye kalan de kɛ n kɛlen ka defu sɔrɔ n taara catiribɔ kalan kɛ n'an b'a fɔ o ma ko INA Institut National des Arts n ye san 4 kɛ yen kalan na o tun ye catiribɔ yɛrɛ yɛrɛ u y'an dege o la o yen nɔ n tilala yanni n ka baara wɛrɛ daminɛ n ye ɲɛsin catiribɔ in ma bari an ka tubabukɛ dɔ tun bɛ yen min tun b'an kalan ko Philippe Doshe de nana sugandili kɛ denmisɛnw cɛma ekɔliso la a y'a sɔrɔ ne bɛ première année na mais tɔ 3 n'o ye cɛ 3 ye olu bɛ deuxième année na a nana ne kelen ta ne tun ye muso kelen ka fara Ala ma hinɛ na zantigi la o ani Adama ani Maliki Darame a ye ne Umu Bɛrite ta ka fara kan tubabukɛ in tun b'an kalan ekɔli la ne ekɔli jiginna an bɛ n'a ka so Philippe Doshe ka so tun bɛ quartier du fleuve la n'an bɔra kalanso kɔnɔ dɔrɔn a b'a fɔ an kana an bɛ tagama ka na yen nɔ a bɛ n'an dege an mɔgɔ 4 an bɛ fɛn dɔw labɛn congé mana di an bɛ taa Mali kɔnɔnaw na i n'a fɔ cercle anw ye Mali cercle bɛɛ kɛ ten mais o kalan tun bɛ o catiribɔ o tun bɛ min kan o ye ka kalan jadon kalandenw na n'a bɛ f'o ma ko OLP projet tɔgɔ tun ye ten a tun bɛ musée kɔnɔna na a sigiyɔrɔ a siège tun bɛ yen nɔ OLP na an bɛ taa opération lecture publique OLP yɛrɛ kɔrɔ y'o ye donc anw ye ɲɔgɔlɔn daminɛ ten ka catiri daminɛ ten congé ni Noël ni Pâques bɛɛ an b'o bɛɛ kɛ an ka togodaw kɔnɔna cercle la n'an taara cercle la an bɛ taa a jouer yɔrɔ tɔw la an tor'o la fo kana kɛ groupe in créera o tubabukɛ yɛrɛ de fɛ fo kana se bi ma ne bɛ catiri kɔnɔna na nka n ye n to o bolo kan ka kalan wɛrɛ kɛ n taara université la nka n ma catiri sira bila parce que n taara kalan min kɛ o ye catiri degeli karamɔgɔ n'an b'a fɔ o ma ko metteur en scène n taara o kalan kɛ université la n tilal'o la Ala y'a kɛ an bɛ waati min na catiri ko a ma ban sa nka a nɔgɔyara bari fɔlɔ kɔkanmɔgɔw de tun bɛ na anw ta kosɛbɛ tubabuw tun bɛ bɔ kɔfɛ ka na anw ta an bɛ baara kɛ an bɛ taa olu ka fanfɛla la ka taa jouer nɔ mais o t'an bali k'an yɛrɛ ka ɲɔgɔlɔn dilan ONG minnu bɛ yen ni minnu mago bɛ sensibilisation ni fɛn minnu na olu bɛ na an sɛgɛrɛ an bɛ baara kɛ n'u ye i n'a fɔ misali la CMDT mɔgɔw olu ka projet de tun bɛ yen ko femme et développement in kɔnɔna na sigikafɔ du kɔnɔ u tun b'o o de laɲini k'a fɔ cɛ ni muso n'aw bɛ du kɔnɔ fɔ a ka kuma ɲɔgɔn ye a bɛ du sinsin a bɛ faamuyali di ɲɔgɔn ma a b'a kɛ furu tɛ sa bari n'a y'aw hakilina di ɲɔgɔn ma kuma caman jaabi ɲuman bɛ b'o kɔnɔ anw y'o ɲɔgɔlɔn ta an ye an ka togoda dugu 300 ni kɔ de k'o la an bɛ kalo 2 kɛ an tɛ n'an ka so an bɛ yaala n'an jouera yan bi ka catiri bɔ yan bi an bɛ sini ta an bɛ su kɛ ka boli ka taa o dugu magɛn na ka taa si k'o ta kɛ wula fɛ n'an tilal'o la an bɛ dugu wɛrɛ magɛn an ye kalo 2 ɲɔgɔnna k'o la
ka yɔrɔ bɛɛ kɛ o kun ye catiri fasuw ye n'an b'a fɔ catiri de sensibilisation min bɛ mɔgɔw bilasira fɛn caman na an y'o o baaraw kɛ bon kow n'a cogoya wagati yɛrɛ yɛlɛmana ka na se hakɛ dɔ ma ala y'a kɛ ne nana fonction publique sɔrɔ ne y'o sɔrɔ bon n tun bɛ bibliothèque la NSUP la n ye wagati dama kɛ hakilila san 2 n y'o ɲɔgɔnna kɛ kɔfɛ n y'a demandé ka na arajo la n nalen arajo la u kun ko n ka taa télé la mais arajo de diyara ne ye bari ne bɛ fɛ ka Mali de dɔn a ka di ne ye ne ni togodala mɔgɔw ka to ka baro a ka di n ye n k'a dɔn u bɛ cogoya min na donc o kanu nana na ORTM directeur min tun bɛ yen ala ma hinɛ na o de ye a fɔ n ye ko n ka taa télé la n ka to min na arajo rural la n'o ye sɛnɛkɛlaw ka arajo ye ne tora o kɔnɔna na n ma catiri bila pewu catiri nɔgɔyara ayiwa n kɔni taara o bolo kan nka hali sini n'an y'a sɔrɔ fɛn dɔ min ka ɲi ne yɛrɛ bolo catiri ye bilasirali min ye a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ toujours ne b'a fɔ n ka kumaw na n ka interview la n ko catiribɔla ye wajulikɛla de ye catiribɔla ye wajulikɛla de ye anw ye catiri dɔ minnu fɛ catiri b'an ka farafinna na n'i n'a fɔ kɔtɛba tun ye fɛn ye ale de bɛ mɔgɔw bilasira n'a y'a sɔrɔ ko kɛra dugu kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka min fɔ faama ye ko kɛ dugutigi ye ko kɛ maaba dɔ ye ko kɛ u b'a don ɲɔgɔlɔn kɔnɔ a tigi yɛrɛ b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ o kumana a b'a jogo yɛlɛma ni jogo ɲuman tɛ ni jogo ɲuman yɛrɛ don ayiwa a ka kunnawolo don donc ça veut dire que ne yɛrɛ bolo n'i ye ne ɲininka ko catiri bilasirali de don ladilikan don wajulikan don. Mama i ko bɛɛ lajɛlen b'i dɔn Dikɔrɛ la Dikɔrɛ tɔgɔ in ye o kun jumɛn na e y'a ta a yɛrɛ nana cogo di? Dikɔrɛ tɔgɔ nana min na n ye groupe min fɔ ye n'o ye ɲɔgɔlɔn ye baara dɔ dira an ma o fɛnɛ bɛɛ ye ONG dɔ ye o ONG projet tun bɛ wele ko Katijerɛne ale fɛnɛ tun bɛ baara kɛ togodala mɔgɔw fɛ kosɛbɛ ji tɔni ko la wasa samiyaji tɛ labɔli kɛ mais u ka se ka jiw tɔn misiw bɛ min a la jardin bɛ se ka da la fɛn caman bɛ k'a la an y'o baara ninnu daminɛ an yɛrɛ dama komi ɲɔgɔnna baara ye bɛɛ jɛ baara de ye an y'an sigi donc tɔgɔ nana ɲini k'an ka tɔgɔ di u ye tɔgɔ min dira ne ma o kɛra Dikɔrɛ donc ne tun bɛ kɛ muso ye n denmuso o bɛ taa an ka nɔnɔ feere Dikɔrɛ ye fulaw ni sɛnɛkɛlaw bɛ sigi nka fulaw ni sɛnɛkɛlaw tɛ b'a kɛlɛ la dɛ yaya ne denmuso bɛ taa nɔnɔ feere minnu kɛ ayiwa bamanankɛ fana denkɛ ɲɛ bɔr'o fɛ f'a bɛ to k'a kunbɛn sirakun na an ye o yɔrɔnin yira k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo bamanan ni fula ye sigiɲɔgɔnma de ye n'i ye sɛnɛ kɛ sɛnɛfɛn tɔw o ye misiw ta ye ayiwa ni nɔnɔ fana sɔrɔla bamananw bɛ nɔnɔ min kɛlɛ man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ o wagati an y'o baara kɛ ka bɛn o kɔnɔna ma ani ji min bɛ tɔ nin bɛɛ k'i nafa sɔrɔ a la k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ Dikɔrɛ tɔgɔ nana sɔrɔ o fɛ o kɔ dugutigi ale ka groupe b'a dama ma ale ye nin Dikɔrɛ ye min kɛ ale y'a ta parce que ale sina ka ne wele ten k'a fɔ ko bon ko ayiwa ko i bɛna filamusoya rôle kelen in de jouer donc ala y'a kɛ o nana an ye fini min kala o tun ye bulabulani de ka di fulaw ye n'u ye fini ko u ka fini couleur bleu o ye fulaw ka fini ye donc an y'o kala ka bɛn fɔlɔ manière don mais an ye yɛlɛma dɔɔni don a la ni ka disida seere dɔɔni k'a tɔ labila donc o kɛra Dikɔrɛ fini yɛrɛ ye fo ka na kɛ o ye tɔgɔ ta Dikɔrɛ nana o cogoya de la. Sisan ni an y'a jateminɛ bibi na an ka jamana kɔnɔna na gɛlɛya bɛ yen nɔ kɛlɛ bɛ yen pour que bɛn ani keleya bɛ se ka sabati aw yɛrɛ artisiw jɔyɔrɔ ye mun de ye o ko kɔnɔna na ani banajugu min bɛ anw fɛ yan nɔ pour que a ka kɛlɛ artisi ani cɛtiri ɲɔgɔnlɔn yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye o ko ninnu na? N'i ye ne ɲininka n bɛ se k'a fɔ fura yɛrɛ to o ko la ne ɲɔgɔnlɔn tɛ o mun na ne y'a fɔ yen nɔ ko ɲɔgɔnlɔn bilasirali don ladilikan don ɲɔgɔnlɔn kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a bɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ mɔgɔ ma dimi a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ yɛlɛ ye ka mɔgɔw dusu da nka u b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ u b'u jogo yɛlɛma o ye catiri yɛrɛ sinsinna ye o de ye catiri nafa ye o de ye
donc catiribɔlaw u bɛ fɛn fɛn la an bɛ fɛn fɛn la ɲɛmɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ catiri yɛrɛ de ye adamadenya yɛrɛ sinsin n'a y'a ye tiɲɛ yɛrɛ kan o tɛ farafinna kelen ye an bɛ se k'a fɔ jamanabaw la ne ye misali ta Chine na n ye Chine kɛ n ye États-Unis kɛ olu fɛn fɛn filɛ jamana si tɛ yiriwa ni nin fɛn tɛ ni catiri tɛ ni seko ni dɔnko tɛ catiri dun b'o kɔnɔna na anw de bɛ se k'a fɔ a kɛra tan ka sɔrɔ an ma mɔgɔ nɛni ka mɔgɔw layɛlɛ k'u jogo yir'u la k'u jogo ɲuman yir'u la k'u jogo jugu yir'u la a tuma u ka ɲuman ta ka juguman bila o ka fisa i bɛ se ka taa i b'a ye fɛn caman bɛ yen u b'a fɔ ko k'a kɛ catiri ye wali ka na n'a ye catiri de sensibilisation filɛ nin ye a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye o a kɛkun ye mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ joona ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ n'i ye réunion daminɛ sisan i b'a ɲɛfɔ k'a ɲɛfɔ k'a ɲɛfɔ a ka di dɔw ye i b'a ɲɛfɔ a man di dɔw ye i b'a ɲɛfɔ dɔw bɛ sunɔgɔ mais nin fɛn na chaque fois i b'a sɔrɔ u sigilen don olu hakili bɛ yɛlɛ la mais u hakili bɛ misali min b'a kɔnɔ u b'a ta o wa bana in b'o cogoya la ne yɛrɛ bolo bana in fana hali artiste yɛrɛ jɔ da ka bɔ a la kosɛbɛ n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ i don cɛtiri kɔnɔ mama ani bi cɛ gɛlɛya jumɛn de y'a sɔrɔ i ka baara in yɛrɛ kɔnɔna na ni baara in yɛrɛ nafa jumɛn de lase e yɛrɛ ma baara in ne don a kɔnɔ ani bi cɛ gɛlɛya caman sɔrɔla ne den tɔgɔ ma nɔgɔn dɛ tɔgɔ bɛ makaran i bɛ siran i bɛ ko kɛ i bɛ don dɔw gasi la ka sɔrɔ e yɛrɛ m'a dabɔ a kama ko bɛɛ ye dakan de ye tɔgɔ i b'a bila i kunna ne hakili la n'i y'a bila i kunna ka fɔ karisa dakan ye nin ye ko banna o ala ye mɔgɔ da ko kama i bɛ ko de ye baara gɛlɛya tɛ ban o b'a la ka fara baara yɛrɛ taabolo kan bari n'a fɔra denbatigi ne y'a f'i ɲɛna k'an taara tournée na kalo 2 kalo 3 an bɛ bɔ yan an bɛ taa farajɛ jamana na an bɛ se ka kalo 1 kalo 2 kɛ yen i ka du b'i kɔ i hakili ma sigi den fitininw b'i kɔ nka i b'i cɛsiri k'a fila si kana jɛngɛ i bolo cɛ kana jigin i la cɛ somɔgɔw kana jigin i la i ka se k'i ka baara kɛ o tɛ taa timinandiya yɛrɛ yɛrɛ kɔ o y'a ye bon baara in nafa n tɛ se k'a fɔ ka ban n bɛ ala fo ka ala barikada bari k'a fɔ ko n ye sanu sɔrɔ wari sɔrɔ non mais n ye fɛn sɔrɔ a ka girin olu ma ne bɛ ala fo ka ala barikada bari ni ne sen jɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ne bɛ kunbɛn ni maja ye ne bɛ kunbɛn ni bonya ye ne bɛ kunbɛn ni karama ye ne bɛ bɛɛ lajɛlen fori la faama fara fantan kan ni ne taara jama na kaban mɔgɔ kelen ma na ne dɔn bɛɛ o ye dan t'o la o fɛn ko tɛ mais dan t'o la o adamadenya ni mɔgɔw sera ka kun k'i ko ja mɔgɔw ye kama i bɛ ala fo k'a barikada ne taara reportage la k'a fɔ ko n bɛ taa fɛn dɔ kɛ sisan président de la république bɛ ne bolo minɛ ta a bɛ o yɔrɔ de don parce que n ka ko ka d'a ye n'o tɛ fɛn wɛrɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ et puis k'a fɔ k'a ye ko extraordinaire kɛ c'est pas ça mais n bɛ baara min kɛ o de diyara a ye les ministres c'est comme ça wa an ka bapulu i ɲɛ b'a la togoda la n'a fɔra hali bibi na n'a fɔ Dikɔrɛ de ye nin ya n'o fɔra dɔrɔn a banna o i b'a sɔrɔ dɔw se ye sumala ye dɔw se ye forontomisɛnnin ye dɔw yɛrɛ se ye situlu ye mais ça fait plaisir c'est à dire fɛn bɛɛ ka di n'o ye quoi yaya donc o ye c'est à dire ne tɛ dan sɔrɔ a nafa la n bɛ ala fo k'a barikada dɔrɔn ne den n'o tɛ ne tɛ dan sɔrɔ a nafa ni ne bɔra dɔrɔn a banna voilà. Mama n'an ko sisan nɔ ko e ka conseil dɔ di sisan i balimamuso minnu ani i denmuso minnu bɛ n'olu donna ɲɔgɔlɔnbɔ hukumu kɔnɔ ani minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ n'u tɛ foyi la u bɛ so kɔnɔ tentɔ daga sunɔgɔ la e bɛ se ka ladilikan jumɛn de lase olu mɔgɔw ma. D'accord an b'a daminɛ minnu bɛ so kɔnɔ je crois que dɔnnikɛlaba dɔ ko la vie est un combat kuma si tɛ tɛmɛ o kan diɲɛnatigɛ yɛrɛ de ye cɛsiri ye donc o ni daga sunɔgɔ man kan i kalanna o i ma kalan o i ka dɔ kɛ ne ka cɛkɔrɔba ko ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la a ko hali n'i ka di cɛ ye ko di n'a nɔnɔ e tɛ foyi la ni cɛ yira nin banna
ne cɛ ne bɛ fɛ ka taa nin san finalement i bɛ deli min kɛ quoi a b'a mabɔ i la parce que n'a y'i ye dɔrɔn a bɛ sin k'a fɔ ten nin bɛna fɛn dɔ deli ne fɛ ça tue l'amour a bɛ kanu dɔgɔya a bɛ kanu dɔgɔya effectivement c'est vrai donc bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ cɛ fara muso kan bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ bɛɛ n'i garijɛgɛ don diɲɛ sosigi la hali silamɛw chrétiens bɛɛ b'a fɔ diinɛ bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ cɛsiri de ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ sabatili sira ye n'i m'a sɔrɔ o ye ala ka kɛ ye i ma garijɛgɛ ɲuman sɔrɔ o ye ala ka kɛ ye nka n'i wulila ka kɛ mɔgɔw b'a fɔ karisa tiɲɛ na a cɛsirilen don a ma fɛn sɔrɔ san nka a cɛsirilen don ne kɔni b'o bilasiralikan fɔ mɔgɔ minnu sigilen don ye u ka wuli k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛnatigɛ tɛ kɔtigɛ ye k'u cɛsiri ayiwa an ka denmisɛnnin minnu bɛ catiri sira kan ladilikan kelen catiri y'i yɛrɛ de ye a kuma kɔrɔ ka don i yɛrɛ don mun na i kan ka jogo ɲuman comportement ɲuman jogo ɲuman quoi a ka y'i la i kana ye yɔrɔ bɛɛ la i kana sɔn fɛn dɔw ma e ye tɔgɔtigi de e ye ladilikan bilasiralikɛla de ye i man ka ye kulankolon na ani fɛnɛ sɔrɔ o tɛ yɔrɔnin kelen ye dɛ i b'a bila i kunna de n'i ye fɛn ɲini k'a ɲɛdɔn k'a ɲɛ sɔrɔ hɛrɛ b'o kɔfɛ mais dɔw bɛ don a la bi dɔrɔn paf donc u bɛ dan c'est-à-dire u bɛ moment kelen k'a la dɔrɔn o y'a bannen a kalan kana pressé ni ala ye se d'i ma i niyɔrɔ sɔrɔ u ka jogo in u k'a jira mɔgɔ la olu de kan ka jogo ɲuman misali n bɛna exemple dɔ d'i ma artiste dɔ ko ne ma a ko mun na ne ko i b'i yɛrɛ faga i ka mobili pièce ni fɛn plaqué wa o tɛ policiw t'a minɛ n ko non ne de kan ka exemple ɲuman di non ne b'a dɔn u tɛ ne minɛ mais ne de kan ka exemple d'u ma k'a fɔ ne ye fasoden ɲuman de ye n bɛ nin waleya ɲuman kɛ n'o tɛ ni ne ye plaque bɔ a la mɔgɔ tɛ minɛ ne ma viyanti ta mɔgɔ tɛ minɛ mais o man kan o bilasiralikɛla tɛ se ka don kokolon na o e k'a fɔ ko mɔgɔ tɔw ka jogo ɲuman kɛ e yɛrɛ ka jogo kolon kɛ c'est contradictoire o tɛ se ka kɛ quoi o ye misali kelen entre les artistes o la comportement ça compte i yɛrɛ jogo a bɛ barika don i ka baara la kosɛbɛ quoi ne bɛ se k'o de fɔ maman an b'i fo i ka nin kuma ninnu kosɔn merci beaucoup an filɛlibagaw aw yɛrɛ bɔra ka nin mɛn an b'a ko cɛsiri de ɲɔgɔn tɛ ayiwa an balimamuso minnu bɛ so kɔnɔ an bɛ min fɔ aw ye a y'an b'a ka kuma lamɛn o kuma na an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye nin bɛ dan sigi an ka bi émission na an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ